N'i y'a jateminɛ bange kɔfɛ den bɛ mɔgɔ fɔlɔ min bolo o de ye ba ye baw de bɛ den hali kɛnɛya hali ka den dege yɛlɛ la ka hakilina faamu ka den yɛrɛ walawala k'a ka jogo fɔlɔ dɔ la ba masa de b'o kɛ mara yɛrɛ du kɔnɔ ko wɛrɛ tɛ n'i ye mara yɛrɛ ta même de façon générale ko gɛlɛn tɛ ɲuman ka jidi juguman ka nagasi n'i ye den ye ni min ka ɲi i b'o encourager o la ni min man ɲi i b'a gosi ka bɔ a bolo o bɔlen kɔfɛ fana komi n'aw bɛ ɲɔgɔn kan misali n'i ye den fana jateminɛ n'a bɛna bonya den ka faamuya fɔlɔ ye mun ye kɔlɔsili masaw bɛ min kɛ a fana b'a fɔ k'a b'o de latigɛ kuma dɔ la duw kɔnɔ misali jugu minnu bɛ yira denw na du kɔnɔ denw fana b'o modèle ta k'a miiri ko ka ɲi o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a gɛlɛya sabu u b'o masaw ye k'a kɛ u b'o masaw ye k'a kɛ u b'o kɔrɔw ye k'a kɛ waati dɔw la a bɛ se ka kɛ hali kɛnɛmana yɛrɛ i n'a fɔ jɛɲɔgɔn jugu dɔw groupe façon dɔw bɛ yen n'u donn'o la o bɛ se o yɛrɛ ye gɛlɛyaba ye bi parce que du kɔnɔ i sera i den na cogo cogo ni kɛnɛmala ma ɲa a ma nɔgɔ i bolo i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ donc o de kama du bɛɛ lajɛlen du yɛrɛ de kan k'a bila faamuya k'a fɔ hali du kan ka janto a jɛɲɔgɔnw na